Mali kunnafoni cakɛlaw bɛ kunnafoniya ɲini ka na di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la, o ye nisɔndiya koba ye anw bolo k'a sababuya kɛ ka se ka i ka jamana kɔnɔdenw ka taa se jamana kɔkanna maaw ni ka olu kunnafoniya kunnafoniya jɛlen na, o ye bɛɛ lajɛlen ka hakilina ɲuman kɔni ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye novembre kalo tile 27 ye san 2025, kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. An ka kɛlɛkɛcɛw ka état-major général des armées ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ fɛn min ye an ka sanfɛ pankurun kɔni ye, ale ka larawuli kɔni o senfɛ novembre kalo tile 25 san 2025, u taara bɔ banbaganciwale tigilamaw ka fɛn min ye taji kɔni o maralen ye. Taji min yɛrɛ kɔni n'a maralen b'u bolo Sofarakaw olu fɛ yen nɔ, Sofara ale bɛ Mɔti kɔni o mara la. A tilalen kɔfɛ tuguni sa, a yira k'a fɔ ko banbaganciwale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ fɛnɛ kɔni u ye, o ye fɛn min ye Timeden na, ale ni bɛ an ka jamana o kɔrɔyan fanfɛla o la, kɛrɛnkɛrɛn na sa Menakakaw olu fɛ yen nɔ. U ye u dagayɔrɔw kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi k'a sababuya kɛ banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u bɛ dankari u la. Tile caman tɛmɛnen kɔfɛ tajiko gɛlɛya ale kɔni na, nin wagati in na taji kɔni ale sɔrɔli ka nɔgɔn kosɛbɛ an ka faba kɔnɔna ale la, k'a sababuya kɛ maaw bɛ ka t'u ka tajiw kɔni ni ka o ta nɔgɔya la. Fɛn min ye maa si jɔlen tɛ ka taji kɔni ni ka o kɔnɔ, fɛn min ye tile kelen, tile fila ka taa se tile saba ma, maaw kɔni tun bɛ o kɛ yanni u ka taji kɔni ni ka o sɔrɔ, o kɔni banna pewu-pewu. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, maa caman kɔni bɛ k'a fɔ ko nin ko in ka kɔni ka kɛ a ko kɔni ale bannen, ka sababuya kɛ nɔgɔya kɔni ale nana. Fɛn min ye tajiko gɛlɛya ye, a dan kun tɛ Bamakɔ kɔnɔna yɛrɛ kɔni dɔrɔn ye. Fɛn min ye an ka marabolo ye, olu yɛrɛ dɔw kɔni fɛnɛ tun bɛ tajiko gɛlɛya kɔni tun bɛ ale kɔnɔna o la. Mɔptikaw olu fɛ yen nɔ, u ye taji kɔni ni ka o sɔrɔ min ni a kɛra nisɔndiyaba ye u bolo. Taji fɛn min ye mɔptikaw ye, olu yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ ko taji yɛrɛ kɔni litiri u tun bɛ k'a san sefa wari 450 fo ka taa se sefa wari 500 ale ma. Kucalakaw ka taa se Bafulabɛkaw ni Usubijanyakaw olu ma, olu dugulamaw fana kɔni ye taji ni ka ale sɔrɔli kɔni ka o daminɛ. Kucalakaw olu y'a jira k'a fɔ ko camanba de kɔni bɔra olu ka tajiko gɛlɛya la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ. An bɛ taa Kidalikaw olu fɛ yen nɔ. Kidali marabolo ɲɛmaa ni o ye général Elhaji Gamu ye, ale ye sɛbɛnfura bɔ kunun novembre kalo tile 26 san 2025, ko fɛn min ye directeurs régionaux ye minnu kɛlen don ka u ka cakɛyɔrɔ ni ka olu bila, ko janvier kalo tile fɔlɔ natɔ san 2026, o de dilen d'u ma, bɛɛ lajɛlen ka na i ka cakɛyɔrɔ o la. Ni o tɛmɛna ka sɔrɔ maa min kɔni ma na i ka cakɛyɔrɔ la, a bɛ kɛ i n'a fɔ e kɔni ye baara bila de kɛ. Seyidu Umar Tarawele ni ale ye kunnafonidila ye arajo Bawule FM fɛnɛ kɔni o ɲɛmaa don, ale bilala ka bɔ kaso la kunun novembre kalo tile 26 san 2025. A kɛlen kɔ ni k'a ka kaso dan kɔni ka o kɛ. Fɛn min ye Seyidu Umar Tarawele ni ale ye kunnafonidila ye, ale ɲangira cybercriminalité kɔni ye ale fɛ k'a sababuya kɛ ko a ye kuma dɔ kɔni ta ni ka ɲɛsin an dafɛ dugu jamana ɲɛmaa dɔ kɔni o ma, ni o ye Guinée jamana ɲɛmaa ye. An bɛ taa Bafulabɛkaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Darametu dugu ale o kɔnɔna la. Fɛn min ye novembre kalo tile 25 ye san 2025, u dafɛ dugu de kɔni bɛ yen nɔ sa, kungo kɔnɔta de kɔni wulila olu ka kungo o la ni ka na o dugu kɔnɔna o kɔni na. A kɛra sababu ye sa ni ka u ka foro kɔni ka tasuma don o la, ni o ye ɲɔforo kɔni ale ye, a bɛɛ lajɛlen jenina ni ka a ban. Fɛn min ye kɛrɛfɛ foro fɛnɛ kɔni ye sa, tasuma donna o fɛnɛ na ni ka o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen jeni ka a ban. Fɛn min ye dugu marabaaw ye, olu kɔni bɔra k'a fɔ ko bɛɛ k'i hakili to i ka foro la. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u kɛlen don ka balo kɔni mara u ka foro kɔnɔ, n'u tɛ k'a tigɛ, ko maaw kana ko maaw kana balo kɔni mara foro kɔnɔnaw olu la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Guinée Bissaukaw ka jamana o kɔnɔna la. Kunun novembre kalo tile 26 san 2025, finitigilakaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ye dan sigi Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ale ka fanga la, ni o ye Umaro Sissoco Embaló ale ye. U y'a kɛlen ka dan sigi a ka fanga la sa, u kɔni ye dancɛdugu ni ka olu datugu. Fɛn min ye kalafili mun baara minnu ni olu kɛra, u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu jɔ. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, Umar Sisako Anbalo, ale yɛrɛ kɔni fana ye nin kɔrɔfɔ ninnu ni k'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko ale kɔni minɛna finitigilakaw olu fɛ ka taa se a ka état-major général des armées kɔni ma, ni o ye Biyange Nanta ye, ale ni o ka dankan, ni o ye général Mamadu Ture, ka taga se a ka ministre de l'intérieur fana ma, ni o ye Boce Gande ye. An bɛ taa Kɔdiwarikaw ka jamana ale kɔnɔna la. Patrick Seri Tangoye ye, ni bɛɛ b'ale wele ko Debordo Leekunfa, ale tun bɛ kiri tigilamaw ɲɛma novembre kalo tile 25, a kɛlen kɔ a ka tile dama dama ne ka o kɛ minɛni o la, hali n'o y'a sɔrɔ a kɔni yafa deli ni ka o kɛ kiiriso kɔni ale la. O n'a ta bɛɛ lajɛlen, u ye a ɲangi kalo 12 kaso o datugu, ka tila k'a jira k'a fɔ a bɛna sefa wari miliyɔn 5 ni ka o sara amende ye. An bɛ taa Nizeriyaw ka jamana o kɔnɔna la. Nizeriyaw ka jamana ɲɛmaa, ni o ye Bola Ahmed Tinubu ye, ale kɔni bɔra k'a ka jamana ni ka o bila état d'urgence sécuritaire o la, k'a sababuya kɛ jasoli kɔni o fanga bɛ ka bonya ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ, ani fagali. Lakɔliden 300 o bɔra ka jaso maa dɔw kɔni olu fɛ. A y'a laɲini ko ka polisi 20,000 ka olu kɔni ta baara o la, walasa lakana tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na. Laɲini yɛrɛ kɔni fɛn min ye, o de ye ka se ka polisi 50,000 ni ka olu ta. An bɛ taa lamerikɛnw ka jamana o kɔnɔna la. U ka garde nationale fila, olu sɛbɛkɔrɔ joginna k'a sababuya kɛ marifaci kɔni o ye. A kɛra kunun arabadonya yɛrɛ kɔni o la Maison Blanche ale masurunya o la. Fɛn min ye sigana taara ka maa dɔ kɔni ale sɛgɛrɛ, ale yɛrɛ kɔni joginna dɔɔni dɔrɔn de, u ye ale minɛ ni ka taga ni a ye. O maa yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ, o ye Afganistan dɔ yɛrɛ de kɔni ye. Ale nana u ka jamana kɔnɔ kabi san 2021. An bɛ taa Chine jamana ale kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛn sa Hong Kong. Tasuma de kɔni ye immeuble caman ni ka o minɛ ɲɔgɔn fɛ kunun arabadonya yɛrɛ kɔni o la. A tasuma kɔni a ye tiɲɛni caman ni ka o de kɛ. Maa 55 de kɔni bɔnɛna a ni na nin wagati na. Maa caman olu kɔni tununnen don. Maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, olu bɛ ka wele yɛrɛ, olu tɛ ka sɔrɔ. O maa bɛ t'i jɔ maa 279 o de la. Sapeur pompier maaw, u bɛ ka tasuma faga kabi kunun fo ka na se bi sɔgɔmada yɛrɛ kɔni o la. Maa kelen yɛrɛ kɔni tanyana o sapeur pompier la, k'a sababuya kɛ a kɔni donna k'a bɛ taa maa dɔ de kɔni ni kisi, a yɛrɛ kɔni ni tora a la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw, ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. N'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Nka sini inshallah, aw ni Mariam Jalo, an n'ale de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ na kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn.